meni modela ani shigana mala batili no be nu ka janatikɛ na folo do jeliba asela wala sa jeliba be se ka yɛrɛ sɔrɔ bi parce que bi nu be bi ka dɔ kɛ nu be be u se ko kɛ kosɛbɛ mais sanu du kana cɛbaw de fɔru kɔ y'a faamu ne fɛ mun bi ɲininko de la cɛbaw jumɛn ye nafolo do jeliba asela cɛba minnu ye wari don jeliba la k'a daminɛ bi fɔlɔ la fo kana se bi ma dɔɔni fɔ a y'a la n'an ko bɛ cɛkɔrɔba ninnu ka baara fɔ an se ka fɔ ka s'a dan na n'an ko bɛ cɛba kulubali ninnu ka baara fɔ an se ka fɔ ka s'a dan na n'an ko bɛ tout petit ninnu ka baara fɔ an se ka fɔ dan na Ablaye Tarawele du tout petit u y'u ka nafolo mugu ta y'a don jeliba la ka s'olu ma Cheikh Umaru Bacili ninnu u ye wari min don jeliba la se ka fɔ Baka ka Bacili b'o cogo la Cheikhna Amala Bacili b'o cogo la Balabugu u ye wari min don jeliba la se ka lakali 82 fɛnɛ Zɛri nana jeliba kama den sɔrɔ kɛ jeliba la a don sanba nana bɔlɔn yɛrɛ tun tɛ se ka taa mi taa sigilen sanba nana bɔlɔn tun tɛ se ka taa bon alfitiri tun b'a dɔn match tun tɛ se ka taa mais a don Amaridaw jiginna terrain kɔnɔ a don 32 millions a y'a bɔ k'a don jeliba la yɔrɔ min 32 millions Amaridaw Maliɲɛnw a y'a lamɛn Segu ka bɔ Amaridaw oui fo ne ko ten Amaridaw Usumani Fin den kɔni ani karamɔgɔ jɔgɔn dɔ mɔdi hɔrɔnkɛ kumabali maka ni fɛn kɛla tɛ kuma o i b'a kɛ de a b'i ye de ka kuma n'o tɛ n'i bɛ kuma a ye fɛn de tɛ yen i ma fɛn de kɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ a don Amaridaw mi ta nana yɛlɛ o y'a sɔrɔ san nana ji sigira a don malo ma se ka taa alfitiri ko a ye match alfitiri match annulé o don y'a sɔrɔ Eregrama kura bɛ bɔlɔntan na hali ni san kɛ mɔgɔ la ni dugu jɛra a bɛ rejeté a ti segin ka di 0-0 u nana segin ka lɛndi Amaridaw filɛ jɔgɔrɔ bɛ don Ablaye Kumare numu de a taara k'Ablaye Kumare ma ko ayiwa n filɛ ka match filɛ ka segin a kan nin ayiwa a k'a jija a ka gagner lɛndi de match daminɛ lɛndi Ablaye Kumare y'a bi kelen don ka Zɛri éliminer ka taa compétition na o kɔfɛ jeliba taara Ine Douala fɛ yen ka taa Ine Douala ci 1-0 ka tila ka n'u ci ya 3-0 ale kɛra 1-0 ye Yuba Sise ala ka hinɛ na jeliba Yuba Sise o la bi kelen don jeliba Yuba Sise min banna voilà min banna Yuba Sise min banna 90 taara Zɛri ci u taara fɛ Ine Douala ci Cameroun 1-0 retour bɛnna u y'u ci ya 3-0 ballon daminɛ une minute la jouer premier bi Bura Tarawele ala ka Bura ay Bura Tarawele ala ka Bura o kɛra 90 de o ɲina o san 40 de deuxième bi Ablaye Kumare Miller troisième bi ala ka Bura mɔgɔw de tun b'a fɔ de ko farafin den Sise ni Bura ye bɔlɔntan na a don y'a sɔrɔ Cameroun ka attaquant kelen bɛ yen Afrique b'a ɲɔgɔn kun di Yekule a don Bura fɛn de bɛ ka Fajiri Jara fitininma don a sɔrɔ Fajiri Jara Mali défenseur bɛɛ ka kɔrɔ n'a ye mais a don a sera ka Yekule marquer Denba yɛrɛ tɔgɔ kura da la a don terrain na ko den dɔ b'u tɔgɔ da sɔgɔmada fɛ den dɔ b'u tɔgɔ kura fana ko fa bɛ den dɔ wolo k'a tɔgɔ da ko mais ko den dɔ baarakɛ cogo k'a bɛ tɔgɔ kura wɛrɛ ɲini a yɛrɛ la voilà a y'o kɛ donc jeliba a ye nin koba ninnu kɛ fo kana bila bi la ɲɛmaa minnu bɛ yan an b'u fo an bɛ Cani Ɲamɛlɛ n'a ka bureau fo u bɛ baara min na kɔlɔlɔ t'an b'u fo ka ɲɛsin Basalifu n'a ka jama ma ani Moro Kulubali ni Aruna Fejola an b'u fo kosɛbɛ u bɛ cɛsiri min ani Lamini Kamisogo ninnu kana ɲinɛ Lamini kɔ dɛ Lamini Kamisogo parce que Mali bɛɛ dirigeant kelen min bɛ ne yɛrɛ bolo o ye Lamini Kamisogo kelen Lamini ye min ye i b'a dɔn Lamini ye hɔrɔn ye wa i da bɛ cɛ hɔrɔnya la wa an bɛ kelen f'i ye Lamini ye mɔgɔ sugu min ye n b'o fɔ n ka kuma kɔnɔ yɔrɔ caman na miliyɔn ni miliyari marali ka nɔgɔn ni hadamaden marali ye siga t'o la o cɛ fɛn saba bɛ yen Ala ye Lamini kisi o ma Lamini tɛ baara kɛ ɲaamɛ Lamini tɛ hadamaden bisigi Lamini t'i turu maa kuma kan o de ye jama tugu a kɔ cɛbakɔrɔ ka baara to ye o an b'a fɔ yan hali muso sɛbɛ tafetigi tɛ maa kuma lamɛn n'i kɛra jama ɲɛmaa ye dɔrɔn baara banna e senbɔra maa kuma lamɛn na e senbɔra ɲaamɛ na e kɔni bɛ baara kɛ ni jama hakilina de sa Esther Keita an b'a fɔ émission kɔnɔ yan Esther fana cogo y'o ye Nana Jabate Faransi an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn parce que aw ka studio in kɔnɔ yan journaliste faamuyalenw de bɛ yan kodɔnnaw kalanbagaw de bɛ yan kalan dɔrɔn tɛ dɛ u bɛ s'u ka baara de la siga t'o la
technicien filɛ nin ye technique filɛ nin ye e bɛ ka nin technique kɛla ɲini ni ɲɔgɔnna ka dɔgɔn dɛ parce que Mali t'a den ɲuman de yɔrɔ dɔn n'o tɛ ni maliyɛnw sera k'aw ɲini k'aw yɔrɔ dɔn san baara banna a bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna Jeli Fama donc a bɛ cɛsiri min na an b'a fɔ Jeli Fama o kɔnɔna la baro tun an bɛ continuer hali bi maliyɛnw k'a dɔn ko Musa Sisoko équipe nationale jelikɛ o de bɛna comme sanfɛ bi o kɔnɔna la Jeli Fama ɲininkali min b'an bolo cɛba dɔ ye e marqué i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma Karonga Keyita Kike yɛrɛ ye jɔn ye Kike ye mun ye ɲama Karonga ko ye min ye Karonga yɛrɛ de ka di den ɲuman ye quoi maa o maa ye den ɲuman ye k'i ŋaniya ka ɲi k'i kɔnɔ jɛlen don k'i ŋaniya ka ɲi k'i tɛ juguya miiri ni hadamaden ye ko asidiya toni kelen a tama kelen tɛ dusukun na Karonga ko bɛ diya i ye parce que a bɛ se ka min muɲu a bɛ se ka sabali min muɲu kɔlɔkɔlɔ tɛ quoi ne ka Karonga kɛra ka tɔn fɛ fo ka n'a kɔrɔ bi ka se san 80 ko ma bi o ye tiɲɛ ne yɛrɛ bɔra a fɛ yen bana ye Ala jarabi de ye o don c'est que adamaden min ni mɔgɔ bɛ se ka jɛ n'a bɛ se k'a bɛɛ ku n'i ko kalan Ala y'a d'a ma siga t'o la diplôme baden b'a bolo a ye min sɔrɔ kalan na kojugu n'i ko kodɔn Ala y'a d'a ma n'i ko sabali Ala y'a d'a ma n'i ko k'i sɔn nafolo la Ala y'a sɔn nafolo la parce que a ye baara kɛ banque BCEAO la yan ka taa baara kɛ banque la France ka taa baara kɛ banque la Amérique 1965 Mali ni Algérie de jouera a match tan don Modibo Keyita nana ka na coup d'envoi di Karonga Keyita ma ni Duru Jakite ani Sarmalen ani yɛrɛ hali Sakɔ ninnu a ko Karonga Keyita ma ko manden masa ko anw Sunjata su bɛ yan bi dɛ ko n b'a fɛ ne ka Algérie ci bi a ko problème t'a la monsieur le président t'i sigi ni Ala sɔnna a bɛ gagner ballon tɛmɛna dɔrɔn Duru Jakite taara premier but don Algérie ka jɔ la deuxième Karonga Keyita taara don Mali Algérie ci Modibo Keyita nana ka n'u féliciter a don y'a sɔrɔ Karonga bɛ France de a nana o don de ka na jouer Mali fɛ ka sɔrɔ ka segin ka taa Karonga taara France Bordeaux la a joué Bordeaux fɛ 1963 au championnat français là 1963 3 minutes 3 buts Karonga Keyita a France championnat 3 minutes 3 buts 3 minutes 3 buts Karonga Keyita a ɲɔgɔn attaquant mondial waati farafin donc Karonga Keyita vraiment monument ba ay monument min do monument ka dɔgɔ Karonga la Karonga kɛ malien bɛɛ de ballon bɛ yan nɔ yɛrɛ olu somɔgɔw ko dugu jɛ u bɛ dugu de kɛ Karonga Keyita ye o kaɲi donc Karonga ni foli ka kan Ala fɛnɛ b'a fo kosɛbɛ Fanda Ba b'a fo ka jɛɲɔgɔn n'a baarakɛɲɔgɔn bɛ fo Mɔgɔ Nɛnɛ Jakite ninnu fo kana se bi ma tigɛ ɲɔgɔn na n'o ye badabada Mɔgɔ Nɛnɛ Jakite vraiment n b'u fo k'u waleɲuman dɔn dirigeant minnu fɛnɛ bɛ jeliba la bi an bɛ foli k'u ye vraiment u ye baara min kɛ u bɛ cɛsiri min na an'u ye terrain tɔgɔ daminɛ Karonga la an b'a yira k'a fɔ u ta ye club ko de ye vraiment an b'u fɛnɛ fo u ye baara ɲuman min kɛ ka Karonga ɲumanya sigi a ma ka terrain tɔgɔ da la an b'u fo Cani Ɲamɛlɛ n'a ka bureau ye ani Basalifu ni Modibo Kulibali ni fɛnkɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ani Marika ninnu awɔ émission sera a kuncɛ yɔrɔ ma foli min b'i bolo ka kɛ maliyɛnw na i bɛ foli kɛ maliyɛnw na Musa Sisoko Jeli Fama e tɛ sɔrɔ don bɛɛ anw yɛrɛ y'i bɛɛ la a bɛ kalo caman bɔ a bi n'an y'i sɔrɔ i sera ka na kuma sɔrɔ kɔnɔ ka na kuma a diyara anw ye Mali bɛɛ bɛ k'i lajɛ minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu b'a kɔfɛ bɛɛ bɛ k'i lajɛ bɔlɔlɔ sira in fɛ kosɛbɛ bon n bɛ foli lase maliyɛnw yanni n ka foli lase maliyɛnw ma ne bɛ aw de fo parce que aw de sara t'an bolo aw de ye bɔ sanji jukɔrɔ tile jukɔrɔ nɛnɛ na ka na émission duman di fasodenw ma a b'a kɛ faso de kama maliyɛnw tɛ k'aw sara o parce que faso tɛ se k'aw sara o donc hali ni faso ye diɲɛ miliyari d'aw ma kalo o kalo a t'aw sara bɔ donc n bɛ aw fo kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn n tɛ se ka bɔ kuma na i yɛrɛ mana k'i jeli n'i ye jeli wele jatigi de b'a la donc n tɛ se ka ɲinɛ n bɛ Sodarafu Bama Daramera fo n bɛ Bama Daramera fo a n'a ka denbaya ani Lɔbɔ Daramera ani Yuma Daramera n b'u fo kosɛbɛ Sodara Bama Daramera kosɛbɛ ka Kisima Kulibali fo Kuramaridaw la Kisima n'a a jɛɲɔgɔn bɛɛ n'o ye Dirisa Jara ye ani Dama Tarawele n ka foli b'u ye donc n tɛ se ka bɔ n kuma na n ka foli fédération président n b'a fɛnɛ fo Baviye Ture ani Segu Masire Sila n ka foli b'u ye Segu Masire Sila n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ani Baviye Ture hakɛ to bɛ nin kan Sala Mahamadu maliyɛnw aw ni Jeli Fama de sɔrɔlen tun bɛ ɲɔgɔn na ka se ka jamukan ɲuman jouer le jeu kɔnɔna na Mali balontan sokɔnɔna ɲɛw ani a duguduguniw ka se ka kuma ni aw ye bonya ani danbe kɔnɔna na walasa k'aw labɔ ko caman kalama aw k'an bɛn waati wɛrɛ ma asalaam